Janko minan laban minnu filɛ anw bolo la n'an bɛ baara kɛ n'u ye nin talifɔniw la, e ka taa sigi i ka so kɔnɔ, ayiwa da tugu i da la, i ni walimuso bɛ kuma falen falen na, i furumuso tɛ, vocal b'a ni ɲɔgɔn cɛ Facebook la, fo u bɛ a bɛ ɲɔgɔn wele appel vidéo la, i k'a dɔn i cɛ ɲɛ t'a la, ou bien e cɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la, mais a fila bɛ kuma kuma fɔ, a bɛ kɛwale kɛwale la, Ala b'a bɛɛ mɛn, a ɲɛ b'a bɛɛ la, a bɛɛ la. Ala ɲɛ b'a bɛɛ la, a b'a bɛɛ mɛn. I ni dɔw bɛ kuma su minuit o, a y'a bila su une heure de o, a bɛ kumaw falen falen o, a bɛ message bila ɲɔgɔn na o, message écrit do o, message kumalama do o, a bɛ ɲɔgɔn wele o, hadamaden kelen kelen k'a dɔn. I dogora su dibi la ka ko kɛ o, i dogora tilafila ka ko kɛ o, i ye ko gunda o, i ye ko bange, Ala b'a bɛɛ mɛn, Ala b'a bɛɛ ye, yomal kiyama dɔ kɔrɔsili bɛ kɛ nin bɛɛ kan. Ninnu ye kankarima da de ye hadamaden kelen kelen, hakilima kelen kelen. I tɛ dogo Ala la, i bɛ yɔrɔ si. I tɛ dogo Ala la n'i bɛ yɔrɔ si. Wala o bɛ kɛ sababu de ni hadamaden ye ninnu dɔn, i dara ninnu na, ninnu bɛ kɛ sababu de kuma jugu fɔ, ko lankolon kɛlen, n kelen don, n bɛ jama la, n bɛ dibi la, n bɛ kɛ yɛlɛ la, mɔgɔ bɛ yen o, mɔgɔ tɛ yen, a b'i siran Ala ɲɛ de. Ni ninnu dɔnna dɔrɔn, a b'i siran Ala ɲɛ. Donc Ala ka Ala ɲɛ siranya fila ni dusukun kɔnɔ, Ala ka limaniya fila ni dusukun kɔnɔ. Hɛ, n balima, an k'an janto an yɛrɛ la dɛ. Ni minan minnu filɛ an bolo, silahu juhadayini, nin talifɔni min filɛ, bamuru da furalama de don. Ni mɔgɔ min y'a baara hɛrɛ la, a bɛ hɛrɛ las'i ma diɲɛ ni lahara. Ni mɔgɔ min y'a baara juguma la, a bɛ juguma las'i ma diɲɛ ni lahara. Janko kumana mana wagati bɛɛ ne b'a fɔ, janko cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn yɛrɛ kɔlɔsi ka kɛ dɛ, yɛrɛ kɔlɔsi ka kɛ dɛ. Janko minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔyaw ma ani waajuli, minnu b'u danbe ka taa kuranna durusiw ma, kuranna b'aw kunna. Feere min bɛ muso caman bolo bi, mɔgɔ caman bɛ yen, e kuranna durusitɔ, e alimamitɔ, i bɛ sali ni mɔgɔw ye, i bɛ waajuli kɛ, e ɲani suturalen don, k'a sɔrɔ kuma min b'i ni muso dɔ cɛ, n'a taar'u fɔ yɔrɔ wɛrɛ la, n'u b'u lajɛ n'a lajɛli, e lɛbulen don k'a sɔrɔ i t'a kalama. O caman bɛ kafo in na dɛ, o caman bɛ kafo in na dɛ. Aa, kana siran, ne ka telefɔni mɔgɔ tɛ ne ka bakoni lamɛn o, kana siran, ne tilala dɔrɔn ba bɛ effacer. La hawla wala quwwata, i janto yɛrɛ la dɛ. A k'a bɛ effacer, a bɛ se ka Ala ta effacer. Min b'a ka telefɔni kɔnɔ ka effacer yɛrɛ, Ala ka malikaw bɛ na fɔ ka fara kan, Ala ka malikaw bɛ min sɛbɛn o bɛ effacer, ale bɛ se k'o effacer. K'a sɔrɔ telefɔni ninnu filɛ, i b'a effacer yɔrɔ dɔ la, a dɔw bɛ a bɛ taa lasago yɔrɔ dɔ la, ale t'o dɔn, ale t'o dɔn. A taara di telefɔni dɔ la, telefɔni dirala dɔ ma dɔrɔn. Donc i ka kuma ka kuma ka i ni muso y'o fɔ, i ka sabali sabali, i y'a kɛ hali sabaliw, a b'a effacer yɔrɔ dɔ la, a bɛ taa mara yɔrɔ dɔ la. Ala ka kɔrɔsili kɔfɛ, an k'an janto an yɛrɛ la. O de y'a to Sulemani Wurihili b'a fɔ, a ko karamɔgɔ, muso ka ewa nimoro i ka telefɔni la, kan'a mara. Hali ni muso min b'i ɲininka question na, a ko a ɲuman, a ka jumurami n'a ka jumurami dɔ bɛ yen, a k'a ka question fɔ a ka jumurami, a k'i ɲininka, i k'a jaabi, a k'a fɔ a ye. Ni question dɔw de don, mɔgɔ man ka bɔ a kalama, n'a y'i wele, i y'a ka question jaabi, a kana tɛmɛ a ka question jaabi ka kumaw kan. N'i y'a ka question jaabi fana, a ye telefɔni tigɛ dɔrɔn, a ka nimoro effacer ka bɔ i ka telefɔni kɔnɔ. Ni WhatsApp de la, effacer ka bɔ i ka telefɔni kɔnɔ. A ko kana mara dɛ, n'i tora ka mara, setani bɛ se ka don i la. Ni muso min y'i wele, a kan ka di dɛ, i t'a wele k'a ɲininka hara tɔgɔ la, hara jamu la. Donc ko setani bɛ don kow la nin cogo de la. Donc nin ye kankarimadaw de ye, kalandenw, kuranna durusilaw, a karamɔgɔw, a y'a janto a yɛrɛ la dɛ. Musomannin minnu filɛ ka mɔgɔw wele telefɔni la tan, ni u bɛ message ci ɲɔgɔn ma, i suturalen filɛ tɛ, foyi tɛ fo ɲakisɛw, a madarasa kalandenw ni fɛn ninnu, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. O dɔw yɛrɛ de bɛ kɔnɔnandiya ka ɲɛ k'a fɔ an ye. Ustaz, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, an yɛrɛ ye muso ye, musow man ɲi dɛ. Muso caman y'a kɔnɔnandiya ka ɲɛ, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi, an yɛrɛ ye musow ye, musow man ɲi dɛ. Olu bɛ message bila e la ka i kɛ ɛwa k'a kɛ i kɛ baroɲɔgɔnw ni fɛnw ye k'a sɔrɔ olu bɛ taa waso ni e n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u ye tɔgɔ fɔ e nin ustadi ale ni muso tɛ kuma bɛɛ ta bɛɛ ta u y'u tana b'a fɔ e hali vocaliw bɛ ne n'a cɛ hali vocal ni message bɛ ne n'a cɛ ne kɔni ne n'a bɛ ɲɔgɔn wele yɛrɛ dɛ parce que ale filɛ ka waso n'o ye dɛ ka titiri d'a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ o filɛ e lebutɔ de o filɛ ka doroki de bɔ e la ka finiw bɔ e la pewu k'i lebu nin ye diɲɛ ta de ye fɔlɔ lahara ta ɲɛ e ma ye karamɔgɔ caman sisan n'e b'a fɛ ka i da de k'i da bɔ waajuli la pewu u bɛ taa muso ko de ka nkalon siri la o de tɛ sanga la sisan ka nkalon tigɛ k'a siri la dɛ a ye kɔnɔ da nin dennin na dɛ ani nin dennin minɛna dɛ ani nin muso minɛna dɛ ninnu de bɛ karamɔgɔw nɔfɛ Ala k'an tanga Ala k'an kɔlɔsi Ala k'an tanga Ala k'an kɔlɔsi donc Ala ka kɔlɔsili b'an nɔfɛ an k'a dɔn fana hadamadenw fana ka kɔlɔsili bɛ de ko caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi Ala ta kɔfɛ.